Radio Urajal FM sabu kanmɔgɔw aw ni sɔgɔma. Aw tulo bɛ aw ka arajoso mandi la. Limanaw nɛgɛ kaɲa 8 sangaɲa 5 ntana gosira anw fɛ yan. Waati kelen kanmɔgɔw o bɛ tile kan sanu ale ka montoro la sɔgɔmada in na. O waati kelen fana o bɛ Elhadji Nuhu Jara quartier Lafiyabugu ɲɛmaa don ale ka montoro ba la sɔgɔmada in na. O waati kelen kanmɔgɔw o filɛ nin ye Sotra Mutu o maa bɛɛ lajɛlen ka montoro ba la sɔgɔmada in na Zewa kɔrɔnin da la. O waati kelen fana o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Yɛrɛwolo Debu Solaran Pa ko o kɛlen bɛ ka ŋɛniya serikɛ bi ko Zewakaw ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw ka senkɔrɔma dondɔni ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma walasa Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala bɛ se k'a kisi cogo min. Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Colonel Assimi Goïta a ye jɛkulu caman bisimila kunu. Jɛkulu olu la Yakuba Katile an b'a ladɔnniya k'a fɔ Conseil économique au président don ale bɔra taama min na a nana kɔnɔ kunnaya bɔ kunungo. Diinɛ ɲɛmaaw olu fana farala ɲɔgɔn kan ka taa jamana ɲɛmaa fɛ yen kalo min n'o ye mai kalo min filan kunna o tile 22 Sadio Mamadi Konate la ko diinɛ ɲɛmaaw bɛ fɛ ka bɔli kɛ ka u ka senkɔrɔma dondɔni ta ka ɲɛsin Colonel Assimi Goïta ma. Jean Yves Le Drian Faransikaw ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ Faransi kɔnɔko ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ɲɛnabɔli ma ko a welelen don bɔgɔ jeninen sanfɛ Mali la. Juin kalo o tile 20 k'o kan ka sɔrɔ Bamakɔ. Mali kiribulon o mako bɛ a la. Laginɛ ngana dabaw walima politikiman dɔw kɔni ko ko CNT ani Mamadi Dumbuya ye min fɔ k'olu tɛna sɔn a ma ko nin tɛ baara caman kɛlen don ko nin tɛ o kɛ waati ye san 3 ko o ka ca. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Ukraine kɛlɛ a kɛlɛ bɛna kɛ sababuba ye ka ko dɔw bɔ kɛnɛ kan. A jirala k'a fɔ nansara jamana ni Russie la tila siɲɛ 30 ko ka bon ni fɛn min n'o ye nansara jamana faralen ɲɔgɔn kan. N'olu ye sen bɔ Vladimir Poutine ka gaz san na k'a dadigira min na bi bɛɛ lajɛlen b'o dɔn. Bakuruba kunnafoniw de filɛ. Kunnafoni min ni Karim Sibe bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na. La an bɛ dugawu don Ala ka bɛ tile hɛrɛ di aw ni ne ma. SHT Société d'huilerie et transport tɔgɔ nin ye jɛkulu kura ye. Jɛkulu min ni u bɛ baara caman kɛ. Elhadji Isaka Sogodogo Pocho o ka baarakɛda don u bɛ baara caman kɛ. U bɔ Tulubo usine o caman b'u bolo. O kɛlen bɛ kokura ka kari kuraw o ta k'o jɔ an dala walasa ka bɔ yan ka taa Abidjan. Ka bɔ Abidjan ka don an fɛ yan Mali la a bɛ se ka kɛ lafiya la cogo min na. O siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ SHT Société huilerie et transport k'o b'a fɔ pɔgɔna lamini bɛɛ lajɛlen ɲɛna Ala ka diɲɛ don o don ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 19 19h k'ale bɛ bɔ pɔgɔ k'i kunda Abidjan kan. Lafiya ko bana in garanti don baasi foyi t'i sɔrɔ sira la. Kari u climatiselen don wa ko e mako bɛ fɛn fɛn na kariko la o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ. Misali la a climatiselen kɔfɛ kari yɛrɛ la wifi n'i mako bɛ connexion na o b'a kɔnɔ. Wa i b'i ka téléphone para charger o chargeur o b'a kɔnɔ prise b'a kɔnɔ.
lamana dona ka fo kelembe ka ko in kalfa mamina we monsieur Kumanoe bele dele bado ni docteur Kumaloe lamana dona ka fo ko bara nun damnena kabiri cleflaina ne mami mako be kuna fon wala FC ka docteur Kumalo ale wala kan numéro kan no 07 08 09 37 12 walma ni bebe ka mimbe malila mambe malila FC ka wala kan numéro kan 79 34 29 30 walma joli garçon togo kalipa nale to kalfa kulubali 07 08 75 48 63 panmel kunyma o nyineno apeni tigaina wala sa takasika noya o ishaga so do sawadugu pocho akelme ka nimbara numbuluda lafia dando kabo ya kata Abidjan kabo Abidjan kana enfer mawbe kana le dondoni afratu mina kabiri soma da jona ko mawkundalen lo zegwa gar koroka la ben bela gene bena ta sabati wala sa fami bi don krenkrene ne o krenkrene be kanyesi mali sorasuma amara dona ka foko o domi bulo dara we bi o satkela o demsen no be tal ke zegwa jeunesse la clé kan sano ale kon keleme ka wele bla mauma wala sa anganta ni osro hanna kara hakilna ngirai baukata ukabo wala sa zegwa be mine min kono akase ga to kono tuguni mbala dona ka foko faro tikelendo kabri sisa ayinde ndo mapo ki kunda zegwa gar korokan ko en kuyemi uyai ka fo ambe watimna comme ça gelambe malla marido wele de sega gelamban nanzara mako be fempe na lube sawnye dan adamadi chamai jama ube sawnye fo o fere wele tubulo o stratkela zegwa kaw dona lo nemi kadaka kabri kule takera fo kana se bima kule ga jo fempe na be ke malla zegwa be jugala katemero chamanka ko nungulena nyona bragele chen bita wala anga karamoke Sheikh Sirif Usman Madan Haidara ayaja kafo ko imbe bulu minkan oyayi kafo jamana be mnu bulu bita surasi nunu ko alika do ubu yo kujija wa ku kana jamana bla pew no ma bla sengelenga obayira kafo belagira knay plante point deveni beba don fana kafo nyoro sirfuke buya Haidara kabiri mama do ko naketa ale de bulu korota ka yirala kafo na ala sonama ni France point ko le ka sengoro ma dondon be asura sikului bi dondo e kokura domi ni o Mali kanagandala Mali so su mako be domina o ka sengoro ma dondoni ola Mali kirola amala dona ka fo yaguba katili conseil économique président alek mbe tamala cleplaina tamai amala dona ka fo akera dugu nani fo ka se dugu duru boyonguma la Guinée Conakry bola Gabon bola la Guinée équatoriale bola o kafara jamana wala kan amala dona ka fo ko wole kara sababu ni o yaguba katile ale ko ni fere misro o yayi ka fo akay kuna yoro ko fole nunka o stratka la Congo RDC fanan kumbala bu bora yeminge o tara l'Amérique jamanaka nga o semgara Guinée équatoriale Malabo kerengere yala do molo dilama Malabo o do molo anana de kono di jamana ni mama ayada ko kalebe ni gekulu kono amena ale ni Mali gouvernement bolo be nyombo la mena konga jamana kono do akarebe jamana kono akarebe jamana ko kan ko asimika ko kabo mauma bi kosobe o de koson o tila mi dera alema kabo Malabo no to e jonjondo e malde mun sigelembe Malabo wole ni ndama kuna sira malla ko ka akandi colonel Assimi Goïtama ka fori da kan ka
ko k'a yira fana colonel Assimi Goïta la ko u ka senkɔrɔma dondɔni b'a ye bi u ka senkɔrɔma dondɔni b'a ye sini ko siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ min bɛ yen o baara min bɛ kɛlen don kunu u y'aw ka katile a fana y'a yira tuma min na n'a nana ka na nin fɛn ninnu di colonel Assimi Goïta ma Assimi Sawara ko min diyara ye nin bɛɛ la o y'a ye k'a fɔ malidenw bɛ k'ale faamu dɔɔni dɔɔni ka d'a kan jamana dilan man nɔgɔn ko nka ni mɔgɔw y'a faamu a ka ca Ala fɛ ale y'a dabɔ min kama o de la Yakuba Katile a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna ta furancɛpan in kɔnɔna na ko Mali ni Mali kan ka dilan ko Mali bɛ dilan de furancɛpan in kɔnɔna na n'o tɛ ko a bɛ gɛlɛya o kɛlen don diinɛ ɲɛmaaw wolo farala ɲɔgɔn kan kunu fana ka taa colonel Assimi Goïta fɛ Kuluba ka taa yira la k'a fɔ ko a delila ka wele se maaw ma ko ka bɔ n'o kɛra le 4 janvier o don kofɔlen ni walima le 14 janvier o don kofɔlen ni malidenw bɔra fan bɛɛ fɛ ko o nana yira la fana k'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmaaw olu b'a fɛ ka bɔ o kalo min filan kunna tile 22 o bɛ to k'a lajɛ kɛ Sadu Mamadu Konate la colonel Assimi Goïta y'a jira la k'a fɔ min ka d'ale ka tɛmɛ nin kan o fɛn tɛ yen o siratigɛ la ko ni o kɔni ni hakilina ta wa u yɛrɛ ko k'a ka d'u ye colonel Assimi Goïta k'a ye nin kɛnɛ kan Sadu Mamadu Konate la a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o baaraw o de fɛɛrɛ tigɛlen don walasa nin ma kofɔlen n'o ye an ka diinɛ ɲɛmaaw olu kɔni bɛ se ka u ka nisɔndiya jira cogo min na jamana ɲɛmaa la Jean-Yves Le Drian kuma in mɛnna kulukunu la fo ka na bɔ kɛnɛ kan Mali kiribulon a y'a ye k'a fɔ kabini san 2019 ka na san 2020 na ko Mali passeport ko tuma min na n'a tun bɛ Kanadakaw bolo ko Jean-Yves Le Drian nana ka na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔsi Kanada la a bɔsilen kɔ Kanada la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a y'a di a denkɛ de ma wa passeport a tun tɛ sɔrɔ la bilen a sɔrɔ cogo tun ka gɛlɛn nafolo yɛrɛ kɔni da ko banna yen nafoloba de tun bɛ bɔ ka sɔrɔ ka passeport sɔrɔ o baara min ni Mali kabini colonel Assimi Goïta ninnu nana o ye passeport ko nin bɔ Jean-Yves Le Drian ka bolo kan pewu o ma da o ma o ye a yira k'a fɔ a ye sonyɛliba de kɛ Mali la wa ko kɛ bɛ malidenw kɔ cogo min na ko n'i nana Mali wari tacogo la colonel Assimi Goïta ninnu ko kiribulon maaw k'a lajɛ ani min ka kan ko k'o fɔ a ye n'a ni weleli de ka kan ko k'o fɔ a ye a ma ɲɛ min kɔ o ye plainte déposé ka plainte ci ka taa ma a Faransi ko maliyɛnw mako b'a la wa usɛnkalo min bɛ nalen o tile 20 ko a k'a lajɛ cogo bɛɛ la a ka se Bamakɔ commune de o tribunal la a bɛɛ na ladɔnniya k'a fɔ min bɛ senna bi o ye fɛn min ne a ye bɛɛ lajɛlen jatigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransikaw fɛ yen nɔ Quai d'Orsay n'o o ye Faransi yɛrɛ jamana ɲɛmaaya jɛkulu ye olu y'a jira k'a fɔ ko nin kɛra bɔnfurula kumaba ye olu fɛ ka d'a kan ko Jean-Yves Le Drian ko ni a y'a sɔrɔ a tun bɛ convoqué k'a u kun kan ka tɛmɛ président de fɛ présidence la ka o présidence la kunnafoni ka sɔrɔ ka taa plainte di Jean-Yves Le Drian ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara min bɛ yen ko Jean-Yves Le Drian kɔni ɲininen don a fɛ ale yɛrɛ kɔni ma fɛn fɔ fɔlɔ nka Quai d'Orsay n'o ye o ka